Aw fila de bɛ k'o kɛ yan. Ayi ni ne ta la dɛ. Aw fila de b'o kɛ yan. Ale bulo Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous présente. ka kuma ye mun de kɛra ko sisan nɔ e bɛ k'i yɛrɛ fili ne ma Bintu mun de kɛra a fɔ n ye man mun de kɛra yan ko ne bɛ ka ɲɛfɔ de o a ɲɛfɔ sisan ko e donna sigisigi la waati jumɛn ne taga sigi ni ne bɛ ka ɲɛfɔ e fɛnɛ bɛ ka pɛrɛn e bɛ ne dɔn ne ye mɔgɔ min ye i bɛ ne dɔn don kɛlɛ furuso kɔnɔ furumadawa ni kama ɲɔgɔn fa neni o ni ɲɔgɔn ba neni e dɔgɔnin i bɛ paix kɔnɔ yan nɔ ouais grande sœur i bɛ dalen paix kɔnɔ a bɛ kun b'i content ba joyeux ba de bɛ yan nɔ i ka cɛ bɔra sisan a nana awɔ an ye baroba de kɛ o t'i dege sa a ye baroba de kɛ jaabi di ma joona joona pereselen ba de ne badenw ne ye Gawusu ne nana wari in di trompeur ma ne ye wari in d'a ma i n'a fɔ an kun ye a layidu ta ɲɔgɔn ye cogoya min na ne kɛlen ka wa 50 di trompeur ma trompeur nisɔndiyara kosɛbɛ a ye ne hakili latigɛ ko in tɔ ko ne ka to ale kɔ dɔrɔn ko wa k'a bɛna ɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la ne Gawusu kɔni ne y'a deli n'o ka sabali a wari in a ka dɔ di ne ma a la hali n'a kɛra 20 ɲɔgɔn ye ne k'o ci Mariam kɔnɔma ma so nka trompeur ma sɔn trompeur ko wari in kun fɔlɔ ko y'ale de ta ye ko ni ne ye wari wɛrɛ mun sɔrɔ ko ne Gawusu ko n bɛ se k'o ci Mariam ma ko n'o tɛ ko nin wari fɔlɔ min filɛ nin ye fɛn tɛ ci Mariam ma o la ne kɔni bɛ yan nɔ hakili bɛ Mariam na n jɔrɔlen don Mariam ka koɲɛw na bari sabula ne nana ka Mariam lajɔlen de to yen a bɛ saya ni balo de cɛ wa m'a dɔn hali dumuni ko ka gɛlɛya ma nka trompeur ma sɔn ne ka wari dɔ bɔ wari in na ka ci Mariam ma e Mariam i hakili latigɛ ni ye wari wɛrɛ mun sɔrɔ nin kɔfɛ minnu ci i ma n'Ala sɔnna ma n tɛna bɔ i jigi kɔrɔ n bɛna seko bɛɛ kɛ walasa i ka wasa kuma caman fɔ an ye baro caman kɛ mais ne dutelen don dɛ ka dute cogo jumɛn na nge ka ko bɛ tɛn ye grande sœur ne dutelen don dɛ cogo ye sigalen bon a kuma cogo ne bɛ parisien caman don olu tɛ kuma y'o bila sa ko ni trompeur ko nin wala France ka mo France a pas de fa be no so de mukedi ni ko ni kuma cogo ye nationalité ni be sa Bamako kile ga fari de kile blé nationalité français nu u be teno de sa ma ga français dun ko re ni ga français me haro yɛrɛ ka gabon ka denmisɛnnin dɔw mana na yan n'o yɛrɛ kɛ o fana b'u yɛrɛ kɛ ten tɔ e bɛ ne dɔn kojugu mun de kɛra k'a fɔ n ye ne a ɲɛfɔ lo a ɲɛfɔ ko sisan nɔ ko e nali le diyara ne o ayi ne nali diyara ne nana mun sɔrɔ tɛ se ka kɛ mun de bɛ a fɔ n ye ne n'a fɔ a fɔ grâce
la ke be da mugola e be da mugola yo ni kala safi I te fega do ne ka cheka kola o te sa ai no de ai sa o te sa graça ai no de ro atu ne re na te ba parce que e era fio ne bala sa ai bala ku kali ne aku jera ne aku ku jera ne oh ibe o dia ni ne o me ai lo kali ro pa de ne na ero ba awo ko bangi mo ya do na bo cha we kiro hula o be tano kale ma ro fale konega war no juru dala to ne wa bidru penka ne adama ai re demna ai ga to konega adama no mai mo chena mo ne se ka juru dela ai anye ku adun fe ka ko ne be na mbani ibe ko to no mai mo ne ko mi wa ke me wala wa bidru itu wa ke ni sa grand ser Ibara bina kusiki mbunya. Ho ngo bina tayari. Ubi tayari. Ibara ko. Ko sisa ha. Fala ablure. Jobilo. Comme ni bi second bege eri no fe ni beso le no fe bi kla ka kibe mana kan foni na timano ha mini na muri bula no ni ala so ite bo sama mo fla chata ni gene ite kuma binu sabali sabali ite kuma ube nga wuli ni ay ko mena ana fonye on dirait que et relaxation bare bala kan fonye ibaro ga na mundi ne ma passeport diplomatique kade black ata Hong Kong per mo kenire per mo amo dil ko promesse tani har gro kele madun e male ijia mesa trompero terigeta ala sa ambega ko be jara mo sa te dalare no ko ikana de bundare fa goro ne de kon so we ai na fi no pare di trompero ma ne wari won diro ma o tayo o de taya ne re fa na ba voilà. Pas bien ablo de noi. Ablo. Ablo mo na tinga bola ablo mo ne bala. Abi ablo na. Ablo. Awu ni ga ni na ablo ya. Mana ablo. Ali no ke ablo. Ouais, ablo ça va? Ouais, quoi qu'on bâche alhamdulillah. Ouais, namoro. Ouais, nous masera. On bâche côté. Ayi binu ka kuma dɔ fɔ yan n bɛ fɛ k'an sɔrɔ ka so yan san n'a ka téléphone tɛ n bɛ fɛ ka kun sɔrɔ so yan o de ka di ne ye san i jija dɛ nin a bɛ n kun fɔ mun y'a sɔrɔ a b'a fɔ ne y'a bolo don o ka mun ne ka tɛmɛ ko la o ka mun de b'o la fo ka na se ko ta. Na aba fo kani bita dugu jumɛn na ne ma dugu ni family ko Toronto États-Unis folu be kɔfɛ dugu ma bayina ngoni tara ka tan ko de me domine cɛ ara jogo kene amina mena ga bitigi shan sa mena ga bitigi shan ni ni mani sugu sura I ba yira I fado na le kono kita ni sa I be mol kelen ni makado la quoi grâce au bec ça elle m'a tué dit demain. Hé, toi là, d'où viens-tu? Non mais tu me fiches la paix, ouais. Ne m'a fini de guider mon égard. Comment ça? Moi, laisse-moi tranquille. Non, ma vie c'est ma vie. Laisse-moi. Non, quelle est Fourso? Non, ça mon nom, parce que pour les bâtiments, il faut le voir dans la forêt. Il met le coup là. Tu m'as volé mon calamar. Binga ni chama kalama muli kala timo kula na ko tuko duma fa ete no binu ba do yeche nya bindo binu a refle glove muli kala ko ya fo binu ni Elle me fait timala ye fa do timala ni binu si elle me fait timala ni na ko so aha ole do kwa wala anga bele fo foi de me for chérie Abis itu,
ni wolo kula ne ko sisan sino be taw da tuba ay ne ko ni binu sisan no e so ro be ame ko e makoro atro fere ka to bo fa fe o frere fa be timala ni ma ma fe ne ra ya e mata ana mu so ba ma to ne tara ko fo na ma ko de maram bara ko da de wal muso donc aw fla de ko ke ay ni ne tara de aw fla ko ke ale lo Lo tengo pino de vengo. Ni mo na ro tu gona. Do me na para pela pe, me me su be die pinu. Me be na ne ko nyam mo mi. Me na yere de la clé plana. Ne de ma ka ite do amble. Awa kai. Kan ti sa ti jo sa bi jo sa. Bi jo kan. Kana kon ga bitu. Bo ren kun be yere be. Mumen kere noy. Ere no roge. Ega musogore manela sen ma fuma fumi na samana mana kula. Ne chabele get to to. Itole sisa kuma. Nuzo go fati la ore la sen bemo. O me o sere ka to bo afia. Meta abuga ke. Ese no ge ta bo afia. Ere ma fa ne kuma fa ne kuma se musofe kuma ta ga abuga. Ete mo gore mare wallahi. Ne te mo gore me ablu. Ablu ete miri de. Ne ka ta wali kele ka ta nyera woshi wali kele la ablu no fe. No ge ta bo. No ge ta bo. Abete ga maram ko de ya. Ni maram ko muta tele ak mesen ma. Ha? Ka muso nyini fa be ga dima kita muso shi fe go maram te. Imna nga furu sa maram na kula. Awo beto za maram. O ma sisa no emna ti chebi to. Ne ba to go do ne be to go ta amanga. Amambe ga ma sorere no fe. Mara ara asa dala ibo. Ame be mu nila. Asa dala. Ni te fe ne ga maram sa nyana bosa. Bella sisa. Alisa. Ko ga jeme bla farma ko ne ga tesir. Alisa kelen tu sa. Na furu be na sam ko maram alisa. Kelen tu sa ya kelen bla man na solution ni man. Ero problème te problème yo fa solution. Ana solution ni man. Ana solution ni pour que ça se la solution ni du. Ah bon. Comme la solution est te ko no ele. Mais yo. Na ina mori be ga ngeo. Abe ku nke tima korea parce que fare do na timala. Ah bon. Makoro de dui fado timala. Nantara ya fadil magoro fo. Agatima furake. Niko bete na ba. Menera kuntara magoro fi. Ne tara ya fadila. Amaso jia wono kate yafa. Ko foni ablo yere parce que kele soro la yere ablo de sababu yara ko fo yere de kati nyongire ale kor ko ya fadila ale fe. Le ablo. Ablo. Le mumo la. Amaso rere no fe. Aiwa. Na wo yakobe. Anga bashi de anga. Ane ko nyabe solution no ya o ya fare ko te ya. Mais il y a pas de laf. Hé, toi là, d'où viens-tu? Non mais tu me fiches la paix, ouais. Ne m'a fini de guider, Comment ça? Moi, laisse-moi tranquille. Non, ma vie, c'est ma vie. Laisse-moi. Non, quelle est Furuso Kono? Frumadawa ni kama. Nyongo faneni, oni nyongo baneni. Frumadawa ni kama. Ablo, oduna nyanga manam blefi abika. Awa, nyabla soko. Nga fin ba fono. Mais changer la mise sur ta magura fin. Pas problème pas, Anga masaneni, boni nyongo chesa, ne matata boni kama. Ni kama, frumadawa ni kama, wayo oh ni kama. Ko ni ablo na kibiya. Ablo na le plein. Midiliga ya fama ala kama. Mfili la njofu iditala. Ya fama igandi ntui. Ya fama ha. Awo. Nala sona. Arhamani be la beso. Ala miambeda. Ale be songa ya fama ko. Na ye jurume ko ke na ya wele kaka ya fa be ya fa. Ne joni la kasili. Una ne te ya fa. Be janye. Ne be ya fa. Ya fa ti ala ya be ya fa. Ya fa be janye. Ndinto en wala mafuike. Be kuma do fi. Be ya fa nga me kuma do fi. Manifi. Yese soro tugo. Kana jama ka kafa ka yada. Iba kalama ma ni duawu bi ko barika bila iba ro fen kelen pedro le be jenkoro mi se duawu ni barika ina we hake. Manifi yese soro tugo la ni mo ka hake bi fe. Fe malaika se bebe na kasika pampe. Kana kafa ka yada ko sebe nye kibe kodoke. Suno okoro ki jo ala joro la de ya famu ne kon be ya fa na me mi fie ka daw kan
k'i balimaw fɛ dɛ k'i balima fɛ balimaya ne delila k'a f'i ye n k'a bɛ ala ka larusi de la juru de don juru min don juru 100 ani kɔ de don n'i ye 1 tigɛ a la arahamani b'i tigɛ bon donc ne b'a fɔ de k'i balima fɛ n'i ye fɛnni sɔrɔ kana jɔ i balima na k'a sɔn ni y'o yɔrɔ ye n b'o f'i ye min ye e ta ye e nakunba yɛrɛ ye min ye n bɛ min f'i ye maanifin dango cɛbakɔrɔ kurusi min b'i la nin cɛ la n'i ma fili ma ɲina a fɔra de ko kurusi da teliya kojugu de y'a kɛ kurusi ye sinon a kɔrɔ de ye ko kuru i si kan o de nana kɛ kurusi ye wa cɛ i k'i kuru i si kan i k'i si fili diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la kurusi kɔrɔ d'o ye i y'a faamu bon donc cɛ kɛ cɛ ye kana kɛ ko muso min ka ɲi bi n bɛ n ta fɔ ye wa n'a ma sɔn n ta ma wari bɛ n kun se bɛ n ye n b'a sɔrɔ cogo o cogo n b'a sɔrɔ ten e ye sogo san ka di ne ma o dongo ye ni ne tun ma farati sogo jalen kun don ne tun fɛ ne tun bɛ kɛbali kɛ wa n tun bɛ fɔbali fɔ nka ala mana jɔ min na kan da kisi a tɔgɔ i tɛ tiɲɛ mɛ ne kɔni bɛ min f'i ye walimuso kanu walimuso jɛnɛya a dabila dɛ e bɛ n'a fɔ ne ɲɛna k'e bɛ sogo san ka di ne ma ka ne kunkolo yɛlɛma ko walasa ne ka walimuso baara ka d'e ma n y'a sɔrɔ sisan i kun y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ cɛw sabali dɛ i tɛ muru kɛ i su bɔ dɛ i tɛ muru kɛ i su bɔ wa o ka cɛjuguba in tɔgɔ bɔra kɔsa-kɔsanin na ko Gilitisar i tɛ Gilitisar bɔ dɛ makura a tɛ fɔ ten ko Baltazar a mana k'a sugu sugu ye i t'o bɔ dɛ wa i bɛ min f'i ɲɛna sabali dɛ se b'i ye wagati min sabali sinon walahi ala n'i kɛɲɛ ko nana don o don o bɛɛ to yen sa o ye nin ka vie privée an y'i ka kuma mɛn k'i ka yafa n ma ala kama n bɛ yafa sariti minnu bɛ n ka yafa la n b'o de fɔ n'aw b'o lamɛn pɛrɛn tɛ kɛnɛ kunna dɛ u sɔn i ka bɔ kɛnɛ ma walima ni min b'i kɔnɔ i k'o kɛ n na i bolo da n kan tuguni tuse magana kɛ e ka magane makɔrɔ la dɔrɔn magana cɛ la bilen bɛn tɛgɛ de a ye kun k'i to a ka magana e k'i sigi sani kuma caman ye depuis nana bɛ ka yafa de ko kelen banbali ka yafa de o tɛ e tɛ yafa ala de bɛna jigin ka kuma e fɛ ka yafa ma k'an ɲɔngiri ye i ko ablo n taara o nɔfɛ ka na i bɛn'i da pɛrɛ mɔgɔ ka vie privée la tuguni k'o ko tɛ ban ko kelen banbali ala bɛ deli ala bɛ yafa e tɛ yafa e ye jɔn ye ka ne sigi ka ne kɔrɔfɔ tigɛ a yɛrɛ tɛ mun yafa de ya an bɛ ka yafa de la fɛ ka yafa de la e tɛ ala ye koyi wari b'an kun makɔrɔ ji kana k'an ma dɛ ji kana k'an ma dɛ wari b'an waati dɛsɛ i don i tɛ awɔ an bɛ taa fɛn ka bana furakɛ a ma furakɛ sira bɔ kɔrɔ n'aw fɛnɛ den furakɛra deli ka yafa de ko kelen banbali e tɛ yafa e ye jɔn ye e ka ne bugɔ sa e ka ne bugɔ tuse moi sa e ka ne bugɔ sa kana sɔrɔ ka so e ka ne bugɔ awɔ ne makɔrɔ de ko ko n yafara ne ma yafa bilen dɛ awɔ ne makɔrɔ de ko ko n yafara ne de ko ko n yafara wa ne ma yafa dɛ an b'a fɔ ko wari de b'aw kun a ye taa n'aw ka wari sera k'aw den furakɛ o kɔrɔ ko ne karamɔgɔ ma tiɲɛ fɔ n ɲɛna k'a ye nkalon tigɛ n ye